de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi janvier kalo tile 25 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la I mana kɛ Mali kɔnɔ walima ka taa kɛ jamana ale kɔ kan foli belebeleba an bɛ o lase aw ma kunnafoni min ni aw b'aw sigi ka makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma kunnafoni ale waati selen ne ayo bisimila. Kunnafoni damela bi tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 23 san 2023 an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye a ye fɛn min ye an sɔngɔna laminiw ka ciden ni ka olu bisimila a ciden kumalaseba yɛrɛ kun ye maa min ye sa o de ye Salimu Musa Mayiga ye Salimu Musa Mayiga a nana ni ka na ci ka o lase an ka jamana marabagaw ma yanni a ka kuma daminɛ a ye foli kɛ ni ka ɲɛci camancɛ fanga jamana marabagaw uluma ka tila ka u ka laɲini ni ka o ɲɛsin an ka ministre ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye an sɔngɔna lamini ka hakilinaw ulu ye a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ulu ka dugu ye ni wagati in na ala ni lakanabaliya o sababuya la sa ulu kɔni tɛ ka se ka taa u ka bagankɛw ni ka a kɛcogo la ani tuguni fana dɔw yɛrɛ o tɛ ka se ka jɔ ulu ka dugu o kɔnɔna la o kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye ni ka ɲɛsin ulu ma ani tuguni u ka hakilina yɛrɛ fanba yɛrɛ ye fɛn min fana ye o de ka se ka u ka dugu ni ka o kɛ marabolo ye ka sababuya kɛ an sɔngɔ ye dugu ye min ni duguba a kɛra o ye u ye o laɲini ni ka o kɛ an ka ministre ɲɛma ale yɔrɔ la ka tila k'a yira k'a fɔ ko an sɔngɔna laminiw kɔni ka cido k'u ka jigiya bɛ an ka ministre ɲɛma ale yɔrɔ la walasa u ka laɲini olu bɛ se ka sabati cogoya min na an ka ministre ɲɛma yɛrɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an sɔngɔna laminiw ka cidenw olu ma ka tila k'a yir'u la k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma ko u ka ciw u bɛna lase an ka jamana ɲɛma ale yɔrɔ la k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka jamana kɔni ye jamana ye min ni ale bɛ se ka a ka dugukolo bɛɛ lajɛlen ni ka o la kɔlɔsi ko min tun ye maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye. An ka maliyɛnden minnu kɔni tun sigilen bɛ Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la minnu ni olu taara tunga o la olu kɔni ka pankuru kun fɔlɔ o nana an ka jamana kɔnɔna la no janvier kalo tile 24 o tɛmɛnen na pankuru 5 bɔɲɔgɔnko o de kɔni labɛnnen don walasa ka se ka an ka tunganangew ni ka olu ta ka na ma bɛ t'i jɔ maa 700 o bɔɲɔgɔnko la an ka jamana ni OIM kɔni ye bolo ni ɲɔgɔn ma ni ka o kɛ walasa ka se ka tunganange ninnu u bɛ se ka na damu o kɔnɔna la cogoya min na an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ tunganangew ka ko ɲɛnabɔli olu ma ni o ye Alhamdu Aga Iyane ale y'a yira k'a fɔ ko ni tungarange fanba bɛɛ lajɛlen ye sifinakaw olu de ye minnu ni olu kɔni taara tunga la dugumasira o fɛ u kɔni ka taali la laɲini de ma se ka sabati u ma se ka se fo u seyɔrɔ olu la a ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ko ni tungarange ninnu yɛrɛ kɔni maa fanba caman ye maa bɛ t'i jɔ maa 700 o bɔɲɔgɔnko la a maa ninnu yɛrɛ kɔni pankuru 5 o de bɛna u ta ka na ni u ye ka ladɔnya k'a fɔ ko pankuru kun fɔlɔ yɛrɛ nana ni maa 100 ni maa 40
naani ani kɔnɔntɔn de ni musolakaw be ala fo ka taga se denyɛrɛniw olu yɛrɛ ma u ka ni nali kɔni bɛna to sen na fo février kalo san 2023. Amta Sikasokaw ulu feno ma binani ani kele ulu bonena unina ma bakele ni keme duru ni 90 ani kele ulu jogina ma keme shegi ni 60 ani duru sirabakan kasara ola meni akara samba flani muka ani fla ola Sikasokaw ulu feno ayirala ka fo dogokun temene na protection civile nyama oyeni kuna fena nunu neka aboka bi ayira ka fo ko dokon bura sirabakan kasara ola samba flani muka ani kele uta kon chara ka teme samba flani muka ani flata oka ka sababu yake samba flani muka ni kelen konla ma bishegin boyango olu kon bonena ani na sirabakan kasara ola ma ba flani ma muka ani shegin ulu jogina dugum be no ni albe wele ko damay gadal la kataga se abangorma ani dugu chama munu ni ulu sigida ye bara albe ansongo o lamini na bingani wale taraka ni dugu lamo segere janvier kalo kile muka ani saba temene karogelen dina tigilamo ulu fe no oye EIGSI serebolma ulu ya ira ka foko karogelen dina tigilama nunu koniye bolma fendo ni oye katakata ni ka o tasma do ala ka ale jeninga klatuguni ka manani boyango ni ka ulu so katagani uye amta gawkaw ulu feno gawo ayam ale koni ye wala nika o seme no e kili saba wala seme tastelera bi wolon vla ani flama udamnena tenete mene janvier kalo kili mugani saba samba flani mugan ani saba ola ukani wala seme yere koni babokun ye femi sa uya yira ka fo ko femi ye la kol karamogo ko tanya be ulula wa femi ye la kol karamogo mununu ulube la kol karamogo kalandege ola sa ulu kon ga musaka moduma wala sa ka seka kala ninka damne dogotoro ko be ula uka kalanso u konnala oni anyogona chama amta ko kan kibaru la ka kunafoni ni ka ale kunche amta murtan ka uka jamana o konnala uka jamana nyama korone o Mohamed Ould Abdullah Aziziye ale kon kan ta kritikila ma ulu nyama be ni kata uka nyingalu ni ka ulu jabi mali kunafoni jabaran la jabo aw kulo garze karani kunafoni damana ma de bi kada o kelengela bela jelen kuloka dana nga kunafoni datu sa tunga lafia de nga kunafoni ale jukura madondo bay tunga lafia mi ni anana tunga range ulu lafia li o kama ka sababu yake tunga range munu be no nu ube jamana ko ka ulu ko ni ka sojo ko ni ba soro wakati be usomoko buka sojo waru ni ka adu walma uteru kata se ona nyongona chama tunga lafia ma ko o de bana peu ne mambe festa ka sojo ka banka soro idama do kuma chamana ibika sota ninka di tunga lafia mo terane be ebolo titre français wala permis doki bebe fe ka ajo ibadi tunga lafia mo mo ba ajo ka pampeo ninga kleta ka adima e mam fana be no ko terrain ko de be ila terrain me tunga lafia mo bulo bana woron ka ulo fe no terrain yera mnege cité de hectare saba o de sanfe ne terrain kelen la bela gele titre français se fa war million nani ani wakeme na bi bulo yoron kele ibse ka sara na ti bulo yoron kelen fana iba dogo kon sara foka taka fo ki klala sara la sankele ko na la kata se kalo tan shege o ma tunga lafia anana tunga nage ulu lafia likama au kambe dona na taula kuna funikura ulu keneka